Boisiri, ne me familiar. Kabini nana ite ka kuma, mun ne? Ko yɛrɛ de gɛlɛyala. Ko si t'a cogoya la bilen. Ko jumɛn? Koro ka du kɔnɔna kɛ. Kuma o kuma problème dɔ de bɛ na du in kɔnɔna na. A denw kɛlen bɛ k'an sɛgɛn kojugu. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na buramuso ninnu yɛrɛ. O faamuyara. An tɛ se ka hali kalo kelen ɲuman kɛ du in kɔnɔna na lafiya la ko mankan dɔ ma wuli. Kuma dɔw la fo ne yɛrɛ bɛ nimisa ko min na ne ye koro furu. Subhanallah. Nin tɛ ka kuma fɔta ye dɛ. Ka d'a kan koro ye daga wuli terikɛ muso de ye. Hali n'a y'a sɔrɔ e de tun tɛ yan ko Danbele de tun bɛ yan. Danbele fɛnɛ tun b'o ko kelen de kɛ e ka famille fɛnɛ. Ne sɛgɛnna kojugu. Ne ye koro furu de walasa jigiya min bɛ yen o jigiya ka to a nɔ na. Nka o jigiya bɛ ka kɛ problème de ye ne da la kuma o kuma. Boisiri, hali n'o problème kɛra problème baw de ye e bolo. E kan ka se ka problème ninnu résoudre. Barisa e de y'a ko kɛbaga ye. Tiɲɛ don ne ka kɛta don. Ka jɔ Danbele ka denbaya kɔrɔ. Nka doni ka gili ne ma kojugu. Doni mana girinya cogo o cogo e de ye doni tabaga ye. Wa da la k'a fɔ ko ne b'i dɛmɛ doni tali la. I ni ce i ka nin kumakan dumani ninnu na. I ka kuma nin yɛrɛ kɛla sababu ye ka ne dusukun lafiya kosɛbɛ. Cɛ bɛɛ ka laɲini ye ka se k'i ɲɔgɔnna muso ɲɛnama sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Wa e sɔrɔli kɛla garizigɛdiya dumanba de ye ne ye n ka ɲɛnamaya la. O ye wajibi de ye ne ma o. Muso bɛɛ ka kɛta de kan ka kɛ k'i cɛ dɛmɛ walasa du mara bɛ se ka nɔgɔya a bolo cogo min. Orokiya, wallahi ni furumuso bɛɛ ye nin dɔn e filɛ ka ko ninnu faamu cogo min na ni furumuso bɛɛ ye faamu kɛ e ka faamuya cogo in na a ka ca Ala fɛ mankan misɛnnin caman bɛ du kɔnɔnaw la a tɛ kɛ nka n bɛ dugawu de k'i ye halisa Ala k'i sara halisa Ala k'i sara Ala ka barika don i denw na Ala ka barika don i denw na Ala kana n k'i ma fitiriwale Ala k'an kɛ k'a dɔn i ye an b'a amina rabi. Ere ni wele wa epi fana ke tuwa tanga muni bi mugu ni buga sirane e buga siramuna dungo ni junior kelen mo ga nyogoy a dimne bare tala sabla ke cien foni nyana o te joro ko junior ni dem senteri am nyongo fam hal na so ngini no ngoro niti faga go fara sababu kana joro la ni junior ga teria asileno chien an danarika mo ko shire te sigale ni junior ga teria an chien wa anta to te teria dorane akara balmari san ngo kuma jarene ayere ga purgu an kuma raga a to tora san junior ga kuma balmari fe o ko fa doro am aga koyenke wa no ko ke na ko ni wera no ma deliga kere o jarene junior kadni wa ne bi fale diga ne furiche ere ka di junior bi nga ali se ni ala sonama ko be nani ko mi yere ga ta chindola meto la polo ko ta mi kuma ko okay ni ala sonama okay nyame kambe wala okay kambe Jila umane yake baro ikanyina kanga kile ndio gafu face yake masabu ni Boisiri dumana sisa ni bendele tukudi na ba wile tane
Antle. Ayi Jɛnɛba ne fiya I nana mun na I nana kana yɛlɛ ni wa walima na ni mugena de wa bɛ ni mun a fɔ na jona Korotum. Mana yɛlɛ I la wa mana muge bɔ I la fana. Na ku ye mun ya Ni na kun ye an ka kɛlɛ ban. Ni jɔ Jɛnɛba ni ne fo saya ani bilali ye buru fɛ ni ne ta tɛ ban a dɔgɔ bi bɛ se a Nteri. Kana fɔ ma k'i teri Jɛnɛba n'i tɛ fɛ mɔgɔw kana sa kana fara bɔ ɲɔgɔn na da bila kana fɔ ma k'i teri kana kan to ne o fɛ man di diɲɛ o de k'a fɔ k'i bɛ ne kin ka tila ka ne fiyɛ ne t'o la hadamadenya la parce que filɛ Jɛnɛba wulu tɛ mɔgɔ kɛnɛma ye ne na kun tɛ kɛlɛ ye koyi ne na kun ye ne ni e ka teriya a ka kɔrɔ ni Sidiki ka furu ye m'o dɔn ni y'o dɔn e kun t'i bila buwa Sidiki ka sira kan y'o dɔn fitiri wale y'o dɔn ma dɔ I dusu bɔlen don dusukɔtɔ ye sabali dusukɔtɔ ye lamɛn I ka miiri baliya de mɔgɔ de awɔ e ka ne lamɛn ba in ne lamɛn ne bɛ min f'i ɲɛna ne ni e de kun bɛ yaala Ala ne ni e de kun bɛ yaala e nana furu ne tora n kelen na o la e fana ko n ko Sidiki ka cɛ ɲini ne non Sidiki ma cɛ sɔrɔ non ne ko n ko Sidiki ka ne furu siri ni kuma in ma na bɛn e ma ne b'a to yen ne na kun ye an ka bɛn de an kun b'an ka teriya la kɔrɔlen cogo min na an ka segin o a tɛ se ka kɛ n t'i fɛ mɔgɔya yɛrɛ de la bilen n jɛr'i kɔ diɲɛ na yan walahi n jɛr'i kɔ lahara wa ne ma jɛ I kɔ ne de ko n jɛr'i kɔ sabula ne tɛ jɛ kɛ nin jugu fɛ mɔgɔ min bɛ ne sokɔnɔna dɔn a bɛ n kɛnɛmana dɔn o tigi kana k'a b'i bila ne ka sira kan I y'a dabɔ mun kama e m'a dabɔ ne fagali kama Jésus, ça va. Tu es venu faire quoi ici? Ne m'a fille monté fait qu'il y a un tournoi. Mounébé. Hein? Jésus, ne nana yafa délai là. Yafa. Il bora ka fɛn o fɛn kɛ. Il bɛɛ kɔfɛ I bɛ n'i jɔ ne da la ko ka yafa I ma. Ah c'est tout. Et pourtant, moi j'ai été sincère avec toi. Je t'ai toujours respecté. Et je t'ai donné ma confiance. Il y a une sarani moué. Jésus, me dis là comme ma femme ça. Et bon, on était soumis fait. Ne verrez fait Jésus. Une femme donne ça. Donc, ni reba yira ne la ko ete soumis fait. Aka appel be du coup. Ne be ga yere faga e. I be tatu la koro no fait. I bi ni jone dala ki te soumis fait. Bita ko bitanye. Nte fe gi sen ya tugu. Bon asira ka ya famo. Jésus quand on kena ça. Mbla Jésus me dit ça nous kena ton femme ne Jésus. Ala kama. Me fɛn kelen de fille. O ye n ka kumakan laban ye. Ah c'est tout. Entre moi et Soumi, I b'i ka choix de kɛ. Ni Soumi de ka di ye, I bɛ taa Soumi ka côté la. Wa ni ne de ka di ye, I bɛ na ne ka côté la. Jésus I baro ne ta ka ban. Bamananw bɛ kuma de f'u ka bamanankan na ko bɛ mɔgɔw layɛlɛ sɛbɛ sanfɛ ko k'a jutigɛ n'u ye mais e m'o kɛ ne la dɛ Jɛnɛba e ye ne layɛlɛ ka ne to a sanfɛ ni dugumana tɛ ni sanfɛla tɛ sabula ni e ka nin foli mun kɛra ne ni buwa sigi kun tɛ ni koroti mun tɛ ni worokɛ kun tɛ e m'a dabɔ o de kama n t'i fɛ mɔgɔ la taa I ka bɔ n ka so ne m'a dabɔ o kama n'i ka taa ka bɔ n ka so n'i b'a hɛrɛ lamɛn fɛ taa ka bɔ n ka so ala ayiwa a dun kɛla cogo di buwa sigi n tɛ fɛ k'i da don nin ko in na b'i bonya I sen bɔ nin ko in na pewu n'i bonya I sen bɔ a la a mɛnna ne y'a f'i ɲɛna adamaden sabali sa hali ala yɛrɛ min y'an da ala bɛ deli ala bɛ sɔn e kɛlɛ kelen banbali I fana k'a lajɛ I ka sabali a ma fɛn in na ko diɲɛ kɛlɛ bɛɛ bɛ ban ko fo cɛko kɛlɛ o ma fɛn ya aw cɛw ka musoko kɛlɛ tɛ ban cogo min na aw fana ka cɛko kɛlɛ tɛ ban ten ni zango ye terimuso ne n'a kun tɛ kɛlɛ ye koyi ne ko n ko Korotum ma an kun b'an ka teriya la cogo min na an ka segin an ka teriya kɔrɔ la sabula ale ma ne faamu I y'a ye maa min yɛrɛ nakun tɛ kɛlɛ n'i ye mɔgɔ kɛlɛ k'a ye ko kɛ nin kɔfɛ n'a yɛrɛ nimisala ka na ko k'o kɛlɛ ban I fana kan k'a lajɛ I k'o kɛlɛ ban dɛ a ma fɔ e ɲɛna ko tigɛzoya kɔfɛ ko danaya sɔrɔ man di yan ne b'a dɔn a bɛ fɛ k'i tori ka don tugun mun b'a kɔfɛ ne b'o dɔn o si tɛ ne b'o dɔn o tɛ e t'o dɔn e ka ne lamɛn kɛlɛ in kun tɛ ne ka ko de ye wa
ne hakili la kɛlɛ min bɛ ka kɛ a kɛlɛ bɛɛ kun ye ne de ka ko ye awɔ ɔhɔ ne fana ye n dalakan d'i ma n y'o layidu ta i ye ni ne ka ko don o tɛna kɛ bilen Jésus i b'a dɔn ne b'e fɛ Jésus ne ka diɲɛlatigɛ bɛɛ d'e ma Jésus bɛ sɔn kelen na Jésus walahi ni ye n bila tan n bɛ taa n yɛrɛ faga ka n'o kɛ na se Jésus ka n'o kɛ na Ala kama e bɛ de ka di ne i miiri ni kɔrɔkɛ i ne kɔrɔkɛ tera la sa Jésus ka n'o kɛ na Ala kama n'i ye kɛ na n t'o faamu Asetu. Idadi. A ma se kasi la. Sara ma fɔ ne b'i fɛ trop. Selema ko dɔ de kɛra ne la a ma diya ne ye. Ne tɛ fɛ k'i ni Sumi yɛrɛ de ye ɲɔgɔn fɛ. N'Ala sɔnna ma o ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ n sɔrɔ bilen. I ko ten. Idadi. Kana kasi. I b'a dɔn ne b'i fɛ trop. Ne tɛ fɛ ka cɛ wɛrɛ de y'i nɔfɛ Asetu. I y'a faamu. Ne yafa la. A ma ne ye k'i la tɔɔrɔ. Kana kasi han. An bɛ ji cɛ. E bɛ ka taa min? Ne bɛ ka nin nɔfɛ de. Ok. Ne yɛrɛ tun bɛ ka taa gafe min yɔrɔ la. An ka sira kɛ kelen ye an ka taa yen. o ta ka b'i hakili la mun dagara an bɛɛ la o y'o ye. foyi t'a to o ka kɛ bilen nka ne fana bɛ deli k'a kɛ Ala ani kira kama ani furuɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ i ka nin kɛlɛ in ban ten. Voilà ne ma denmisɛnninw bɛ aw de lajɛ o n'a fɔra ko aw yɛrɛ maakɔrɔbaw de bɛ kɛlɛ daminɛ ka dɛsɛ k'o kɛlɛ ban. an ma ban wa. kɛlɛ b'a don o la ka dɛsɛ a k'a ban k'o dabila ni denmisɛnw y'aw ye nin na n'olu y'o ta daminɛ don min na n'a kuma n'o fɛ o b'aw lamɛn wa. A ka jugu. o kama ne b'i deli a nalen min filɛ ka na i deli sɔn i ka yafa ma a k'a ka adamadenya kɛ. O bɛ diya n ye koyi. bun adamaden bɛɛ bɛ fili koyi bɛɛ bɛ fili. Wasiri a fɔ a ye k'a ka yafa ne ma ne tun b'a dabɔ nin kama ne yɛrɛ fɛ n'i ye kun ye ne furu siri o kun b'an ka teriya sinsin ko o ma kɛ ka ban ko t'a ta kɔnɔ mɛ a la e ma ne fa a b'i ko ne halisa n da filila a ye ka yafa ne ma yafa ne ma an ka nin kɛlɛ in ma. Jɛnɛba e delila i kana n'o kuma fɔ bilen an k'o kuma yɛrɛ to yen pewu sisan a bɛ e ka sabali i ka yafa ma. I ka yafa ma a ka adamadenya a ka yafa ma i n'a fɔ kɔrɔlen. I n'a fɔ komi kɔrɔlen. n bɛ miiri. Denmisɛnninw bɛɛ bɛ ka na kuma an fɛ. n bɛ miiri. Kana kɛ miiri ye sa. I yafa. Jɛnɛba ni Ala sɔnna a ma kɛlɛ in bɛ ban. A bɛ ban. Awɔ ni Ala sɔnna a bɛ ban. A y'a faamu. I komi dusu bɔlen ni dusu bɔla waati min na ko bila man don waati. Nka ni i ta la kɔfɛ n'a dusu ta la ni Ala sɔnna a ma o ye kɛlɛ bannen. O bɛ diya n ye. Boise ne ko i ka da tile bɛ min ne ɲinɛna an ta ko gafe ne ɲinɛna an ta ko gafe da tile ko in to yen e filɛ i kuma dɔ lama ne y'a f'i ye adamaden n'i ye dusu bila hakili ɲɛ kɔfɛ nimisa b'a kɔ dɛ i ni muso kɛlɛla a yɛrɛ ka bɔ a ka so ka na fo e fɛ yen ka na yafa deli hali ni i ni gɛlɛyala ka kɛ nɛgɛ i kan k'o yafa kelen kɛ dɛ n'i deli n'i hakili n'i tali da n'i hakili lafiyala waati min na i k'a wele a ka nin kɛ nin bannen i ye n faamu. est-ce que ne yɛrɛ ka tile. Oui, allô, mon amour. Ça va? Dina bugo ko? Non. Dina tabli wala diga fsara de. I know. Kana na joro la. Ye mu foti ene do wa. Tu as raison. Oh. Ni grand frère Lukumara ni kuma bene fuyana wa an benala nala an benala ano kana jura mariage na yɛrɛ ne bɛ fɛn bɛɛ de kɛ
pour mariage ɲɛ se a kɛ n'Ala sɔnna a ma. Ne yɛrɛ y'i fɛ trop ka di ne ye kojugu. Awɔ. Wa ni furu in tɛ yan mɔgɔ si den kelen tɛ se ka nin bali nin bɛ kɛ de diyagoya. Non i bɛ to sa n'Ala sɔnna a ma han i bɛ ka fɛn o fɛn miiri a bɛɛ bɛ kɛ an ka di Ala ma dɔrɔn. Awɔ. Je t'aime beaucoup aussi. Ok. I'm the one to call for next time. Jia. Agan furintea. Wallahi bilen ne shure avec un nori. A benalate. Wallahi agan furukela avec bolon on ratike. Nijo. Il pas ton affaire ça m'a donné. Hein? Kato ega fiança ba. I hakila gore demsenya. Ni furu kelentia. Wallahi bila fone shu. Ateke ane. Oh, aucun problème. Telen. Mse Seydou. Ah? Abede. Ati to wala. Baraya don. Wagana. Mse. Ah. Telen. Ah? Lena to la era ñen complet flangi. Directement ne ay doon tan mi so wanyale tenem so la re. Allah Seydou. La sa do. Seydou hal ni manin kenye. Yeli yere dama. O bene wasaka ba. Ah? Wallahi. Tan kele no fene wa jata mi te ba lawo. Njara yoko jugo. Telen. Kere tu me fera kuma do fe na. Kuma do. O kadi? Mo bi la me. Amena. Nene muso do kam ni ko mulo. Wa mi ko do. Tu me fera na yini la. Yini wakati laban mu kemena. Kadini ka furu ya kan furu muso. Eni muso do. O be bomi? Tena be wa ga yoro la man janyo ko na yere. Na yoro man janyo ko na. Ko di mo nyana ma do mo. Ele mo nyama ba dep na nyogo do fo bi ma delika jugu fo yala mu ye nere toro wallahi Seydou ni côté o te basi sabula sisan demsenu ko do o kenema jogo ani usogono jogo ulu te keleyi o ni yere ko mo nyuma do ngaba ni e ko mi amba ke o jogo na musula gamne mpali wallahi Seydou sabi chela flani ni mana ke jogo tange ni musuti bolo ite sigiro kelena ni muso furu ka ban o ta kele ma basigile ye i be ton kɛrɛfɛ o la sa ne ti to kɛrɛfɛ dɛ Seydou e kɔni sa kano fɔ sa o hali ni ma to ne kɛrɛfɛ ta geni ne be to k'i ye ka ban o be ne hakili tɔ sigi o jara ye ko i ma ye ya ko fɛ mi fɛ ka yira ni wakati laban tɛmɛna mina ni muso ye k'a présenter la a bɛ kuma ka da an denmisɛnnin dɔrɔn ko o tɛ ko ɲɛnama ye o ye tiɲɛ ye i bɛ kuma fɛ ka ko dɔw ɲɛ yira ɲɔgɔn na o tɛ baasi ye o ye hakilina ɲumanba ye ni ko ten o diyara n ye kojugu ala k'aw kan bɛn halisa ni e ko e bɛ muso furu ka ban o ye alihamudulilayi ye sabula n'i ye muso furu ka ban e bɛna basigi i bɛ to n kɛrɛfɛ ne tun t'i kɛrɛfɛ dɛ Seydou e bɛ to yen fɛ yen o bɛɛ la tant que ni ne ɲɛ bɛ da e kan ka ban o ye hakilisigiba ye ne ma o bɛ diya n ye kojugu n'ala y'i ma basi n bɛ siran ɲini ne yɛrɛ fɛ e bɛna to yan nɔ ayi dɛ ne sɛgɛnnen ba de don i fana sa ne sɛgɛnnen ba de don to n ka taa so e bɛna taa so sini sɔgɔma n bɛ tɛmɛ a fɛ i ko ten yan n ko ten baasi tɛ n'o don sira b'i bolo ayiwa baasi tɛ o bɛ diya n ye Seydou a kan mun fɔ ala ka se ni ɲuman ye ala a kɔni ko k'a bɛ changer ne ni y'a changer le ye o ye alihamudulilayi ye ne ma Mira. Ça va? Oui, ça va. Inda. Moi, c'est qui donne? Je vais dormir. Voilà, gari. Oh, Batosi. Ah. Abdou, il y a comment faire mener? Ça va? Ça va. Ah, tu as colo. Quand même. Non, quand fait. Tu as vraiment une seconde. Bah, je fais tout là. Il t'a pas mis?
Yere kun ga tara ere de no so. Ah, kuma ta ne no fa. Yalla ne ra kun poto flani we. Ogore fene te sigire. Ai sa o te sa gara we sa shiri. E boro na o te ni to mo we ni nyate mo we la yere budu. Ibote ne. Ah, kabi kele gan ko regam ne ga nyare. Patosi. Ibaro e korage akali ne toro. Ne ba fo dala to gamna. Abi ne disuguna tintori. Donc, ne tna kulanga ge korage ga kula sa. Chena. Abi be nyek sa ga kibine korage ko. Abana do kon muslim. Do kadnere. Ah, tu eres galia. No, ngo fo ko bala re. Chérie, o te problème ye. Tara, ma me to to glanga dima. Kana joro yoro la re. Ni go to jare. Eke ngere yi mun son diara kwa. Nya yi ga fo mo ko ya bila kwa. Ini so kadi kabi inni nyoy fo na jara. Ani yele misem sem doran na. O jare ko ju. Chen life ne mo ko yemene. Ayre, ani ga mariage wa mo bodbolle la folo. Madosi. Ni korege chemi. Ata tuga non. Awo. O jare ko ju. Ni goro e preselin bare ro ga mariage kono. El no ko kadine. Mariage kono koi. Adote jare na iga piusa. Mariage mi ke wadde. Iki akimna tiga ama. Anga janga di alama. Ala de ko no ga bare. Oche. Wala riba gela, ale be kila ka no ya tuku. Ani jama di alama. Yana. Nyam. Okay. Imchega o conseil. Merci beaucoup. Ah, chekolo. Ante sira kele. Okay, problem ta la yam. Anga. Aisha. Hey, you can be funny, Barima. Ibare mi degi to bila wa ibare mi degi barala. Mijo, ni amu kuma suye tanto. Ne masa wannan doga ya feble globala. An yara ko mune do. Hakilla ko ne kungulo tin kandalaria. Dongili da kun teneria. Hali shini sokoma ni do wara fo. Be so wara keminti masa dogali. Mo mara bali sibitigale ne sa. Ne konte do wara do. Ni segna ka tuguni. Mi net ke fa jamayaro. Mo mara bali sibitigale. Mijo. Nete jige la sa. Ibara ni be junior ne noya. Ito fa jari. Mo mara bali mo sibitigale. Dunya gamina na figi. Kan be fone ma bi. Mijo me nete jige la wallahi. Nyo kuma kele le finyana ne bi jito e ko kele le kama. Mais ni ya damate me se fi gole globala. Sente fi le kono, sente fi ere kono. Eti yere do, eti yere do. Mo mara bali. Di ya o fagari. O faga. Muso suere. Ere ne toro. Ere yere don bali. Ne flala mo me duti la bebo do. Na figi na yebe. Kerete alaje. Kabi sen fi le kono. I sen shorle fla samara kono. Mijo. Ibika kasate me kono woro kane. Nya tinyele flantene. Mira. Yora ne bu pere selimbare do. Wallahi kadara kibara dumo doro ne bi. Kibara dumo. Oui, c'est vrai. OK, Klobila. Ina fo na fina telefone na to na. Nini koro mara. Wani ya fadi bufe. Ah bon. Sona. Maya. Wa ota banene. Kula tu na fo. Ku beta kuma amaso fe. Kurgi wasiya ya fama to na. Chenela. Nouvelle admoine. Dore boy coffee. Mais avec nous filles on arrive à deviner. Après ça. Non, à deviner ça. Et enfin ça na manière ya enfin na. Ai non afo. Après ça. OK. Si ça nous prend amaso fe. Nous sommes à fama. Donc les fleurs na dron wuro weta. Avant on na ta clip là. Muna mu jare ni sa. Iso na kuma ma yela me ajare ko jugu. C'est normal. Pour mo fla na dron fe. Surtout furu sirare. Ne bulo kan no na mere. Oui, che. Ka kuto no wantala. Wa, abo no bere fo gani. Yora. Ni yare kaingwa. Furu wake famille fla da bala. Uri checken. Uri chi. Wa, figa don. Ni karal no ko bari ke. Ni te mishi. Al ni karal no film o libanye. Mon amour.
Ini seberi lau ya. Fuani. Cɛ la tɛ tɛmɛ wa. Wa ne de la fiye na tɛmɛ. N ko a mɛnna o a jɛnna i bɛ kɛ ne denw ba ye. E denw ba. Nin bɛ kɛ fo b'a ɲɛ. Ala ko yira la o ye. Mɔgɔ caman mɔgɔ ja. Mɔgɔ bɛ ca ni sa. Ko minnu ka di ye ne b'olu de kɛ o. Ala o de ka di ne ye. Je t'aime tellement. Ok. Sinɛ bɛ mun de la so? Bon, ne bɛ baara baaramisɛnnin de la. Mais k'a f'u ɲɛna k'u ka n'i sɛgɛrɛ k'i ye ne ka kɔɲɔmuso kura nin. Yɔrɔ dɛ. Futur marié. An tɛ taa dɔ sɔn bitigi la. D'accord, n y'a mɛn. Mais i bɛ ka kɛlɛ min dɛ i b'a sɔrɔ. Mijo, a ka suma e fan fɛ o. A ka suma e fan fɛ wallahi. A ka di ye togo togo an k'a kɛ ten. Musa gasi de kosɔn ne bɛ k'i to yen. So tɛ sira ye. Ŋanaŋana gasi de kosɔn ne bɛ k'i to yen nɔ. I b'i bolo de la ne ka dɔnɛ de yan. Mijo. E bolo ne b'e lamɛn yan. Ne t'i lamɛn wa ne b'i layɛ. Aw tɛ mɔgɔ lamɛn dɛ. Ni mun manamana mankan y'an dala tan. E ni Ala cɛ n'a fɔla ko jamana basigilen tɛ. An bɛ ka jɔrɔ o la o. Don o don du in kɔnɔ mankan. Don o don mankan. Ne yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ bɛ na n jɔ k'a k'aw daminɛ. A tɛ se k'aw daminɛ ka ne lamɛn. A ye mun kɔnɔ sugu ye. Ne ko Ayisa, e min ye kɔrɔmuso ye mun tɛmɛna i ni dɔgɔnin ni ɲɔgɔn cɛ. Buwasiri, ne kɔni e b'a dɔn ne tɛ kɛlɛkɛla ye sa. Ne wulila ko n bɛ ka n ka filɛru sɔn. N bɛ ka dɔnkili da ye dɔrɔn ayi i kana Mijo pantɔ ye ka bɔ a ka so kɔnɔ. Han, m'a tɔgɔ fɔ foyi. Ka bɔ ka na n dɔgɔya. N ye ka kuma faamu. Mijo, mun de tɛmɛna e ni kɔrɔmuso ni ɲɔgɔn cɛ. Buwasiriki dɛ, nin ye Ayisa ka baara de. A nana de ka na fleur sɔn n ka da la bi a bɛ ka kuma caya caya ka n kɔrɔma tigɛ a hakili la ko ne t'a dɔn wa. Mijo, kuma fɔla cogo min na n'a sɔrɔ a kɛla ten i jo t'a la a b'a ka dɔnkilida de la a m'e tɔgɔ fɔ n'a y'a sɔrɔ a y'i tɔgɔ fɔ o de ye n'i ko k'a kan b'i ma an bɛ se ka fara i kan k'o kɛlɛ kɛ mais a m'i tɔgɔ fɔ fo dɔnkilida i jo t'o yɔrɔ la dɛ i jo foyi tɛ nin na. A tɛ se ka ne tɔgɔ fɔ koyi dɔnkili in dakun ye de walasa ka ne dalakɔrɔ bɔ. Buwasiriki ɲɛ t'a la n'i ye mɔgɔ marabali de ye. E de ye mɔgɔ marabali ye. E de ye mɔgɔ marabali ye. O ka bɛn cɛ ma mais ka ne yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ bugɔ a ka ɲɔgɔn bugɔ sen fɛ ne ye nin faamu. Bɛɛ tɛ mɔgɔ silamɛ de ye wa.